Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi araba ye juillet kalo tile 9 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabarani so la ni wagati in na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na an ka kiri tigilamɔgɔw ye u ka jaabi bɔ ka ɲɛsin madame Buware Fili Sisoko ni a tɔw ka kiri ko ma ani min ye an ka senamatɔ maaw fana ye olu ye damakasi sɛmɛn min don tɛmɛnenw na an ka kiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ an da bɛna se u ni a ɲɔgɔnna caman ma kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila ka kɛɲɛ ni avion ko kiri ye min sanna don tɛmɛnenw na an ka jamana kuntigi kɔrɔ Ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita ka wagati la ani an ka finitigilakaw ka kɛlɛkɛminɛn minnu sara ni maa dɔw ɲanginen bɛ ni an ka kiri tigilamɔgɔw kun kan ka u ka jaabi bɔ u ye u ka jaabi bɔ u ye a jira min ye madame Buware Fili Sisoko ye u ye o ɲangini san 10 kaso ye ani fana ko a kan ka 100,000 sara amandi ye jamana ye o kɔfɛ min ye colonel major Nuhum Dibata ye o ɲangina ni san 7 kaso ye ale kan ka 60,000 sara jamana ye amandi la o min ye général Mustafa Darabo ani monsieur Mahamadou Kamara ye an ka kiri tigilamɔgɔw ye a jira ko olu kɔni nɔ fosi tɛ a ko la olu ma ɲangi an ka kiri tigilamɔgɔw ye maa 5 fana ka kiri tigɛ minnu tɛ jamana kɔnɔna la nin wagati in na mandat d'arrêt international bilalen bɛ u kama yaasa ka tɛgɛ kɛ u la u kana jamana kɔnɔna la u ka kiri ka tigɛ a tigɛcogo ɲuman na ka kɛɲɛ ni damakasi sɛbɛn ye an ka senamatɔ maaw tun ye min don an ka kiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ni o kiri kun kan ka tigɛ tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 7 san 2025 commune 1 tribunal la ka ɲɛsin u ka parti politiques cili ma an ka jamana ɲɛmaaw fɛ o kiri bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a bila juillet kalo tile 28 san 2025 la ka sababuya kɛ maa minnu n'olu tun kan ka jamana nɔrɔ bila olu n'u ka lafasabagaw olu ma se ka kɛnɛ la sɔrɔ an ka kiri tigilamɔgɔw ye kiri bila juillet kalo tile 28 na an ka sigida ko minisiri madame Dumbuya Mariam Tangara tun bɛ an ka jabaranisoba ORTM Malikura tasira sabanan kɛnɛ kan kɛnɛ min kan baara min bolodalen bɛ u bolo ni wagati laban ninnu kɔnɔna la a ye i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ o la a ye a jira k'u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ɲinan samiya dondaw la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min u bɛ ka an ka fɔnse dingɛw u bɛ ka olu labɔ yaasa an bɛ se ka lafiya sɔrɔ ji kana na tiɲɛni don an kunna ɲinan san kɔnɔna la ani fana a ye a jira fana ko maa minnu bɛ yen ni u bɛ jida kɛrɛfɛlaw la u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka olu lawuli yaasa ji bɛ se ka a tɛmɛsira sɔrɔ cogoya min ani a y'a jira ko u ye dépôt de transit 25 k'u kɛlen bɛ k'o baara boloda yaasa ɲama bɔnyɔrɔ o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min ani ɲama minnu fana ni u bɛ o cɛ ka se ka olu yɛlɛma k'u kɛ engrais ani courant ye an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogoya min na o kɔfɛ fana a y'a jira ko jamana kan ka i sen don Grand Muraille Verte ni o ye projet kura ye o kɛlen bɛ ka min bila sen kan sigi a bɛɛ lajɛlen ka tagaɲɛ kama ko Mali bɛna i sen don o la yaasa an bɛ se ka o ko tɔnɔ mabɔ cogoya min na ani a y'a jira a ka kuma kuncɛ kumaw kɔnɔna la fana ko min ye bolodi ɲɔgɔnma ye a nafa ka bon kosɛbɛ ko an jamanadenw k'an fanga fara u ta kan yaasa ka saniya walew ka olu matarafa an ka sigidaw kɔnɔna la ji ye tiɲɛni min kɛ salon o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ ɲina ani yɛlɛma bɛ se ka don jamana yɛrɛ ka tagaɲɛ la cogoya min saniya ko nasira la
An ka kɛnɛya tigilamɔgɔw kelen bɛ ka campagne de nutrition dɔ boloda min daminɛna tɛnɛndo juillet kalo tile 7 san 2025 n'a kun kan ka cɛ juillet kalo tile 10 san 2025 yorosokaw fɛ yen ka ɲɛsin an ka denmisɛnninw ma minnu si ma san 5 sɔrɔ ani an ka muso kɔnɔmaw ani minnu bɛ sin di an ka denw ma. U ka nin campagne de nutrition bɛ ɲɛsin fɛn min kan o de ye vitamine A o dɔgɔyali ka se ka o kɛlɛ ka bɔ ni maa ninnu farikolo la hani fana gɛlɛya ni kɔlɔlɔ min bɛ se ka se u ma u ka kɛnɛya ko nasira la ka se ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yasa ka dankari kɛ o la cogoya min u bɛna tɛmɛ du ni du ka nin baara kɛ Yoroso marabolo kɔnɔna la. Sumeilu Bubei Mayiga ni ale tun ye an ka premier ministre kɔrɔ ye Ala ma hinɛna a la ni ale tun ɲanginen don an ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ k'a jira ko a nɔ bɛ avion min sanna IBK ka wagati la ani an ka finitigilakaw ka kɛlɛkɛminɛn min sanna ni ale fatura. An ka procureur général tun ye a jira ko ka a bolofɛnw minɛ ani fana ko a ka mɔgɔ minnu bɛ k'a ɲini u fɛ ko u ka fɛnw minnu ɲangini minnu talen tun bɛ ka ɲɛsin a ma u ka se ka o sara sabula a ye a jira ko min ye Sumeilu Bubei Mayiga a ka mɔgɔw bɛ ka wari mun dun ko o ye fɛn ye mun suyɛna ka bɔ jamana kunna de nka min ye an ka kiiri tigilamɔgɔw ye u ma a ka laɲini sabati sabula u ye a jira ko ka kɛɲɛ ni Sumeilu Bubei Mayiga ye ko ɲangini wale minnu tun talen bɛ ka ɲɛsin a ma ko o bɔra a ma. Ni wagati laban ninnu kɔnɔna la Gawo ni Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ lakanabaliya o ɲɔɲɛlen bɛ kosɛbɛ ka sababuya kɛ kari tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2025 an ka minicar dɔ ani an ka camion de fourrage dɔ bɔtɔ Nigerkaw fɛ k'i kunda Ansongo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Garguna ani Tojɛli ni ɲɔgɔn cɛ Gabero marabolo la Bamantiwale tigilamɔgɔw taara sira da u ɲɛ ka voyagekɛla ninnu bolofɛnw bɛɛ lajɛlen darake ka bɔ u bolo ani min ye an ka camion de fourrage chauffeur ye u ye o fana bɔnɛ a nin na ni wagati in na min ye Ansongokaw ye k'u bɛ welewelema kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma u ka dɛmɛ don u ma k'u b'a dɔn an ka finitigilakaw b'u seko n'u damayira la ka ɲɛsin ni maajugu ninnu ma nka ko hali sisan dɔ ka fara a kan yasa olu minnu bɛ bɔ Niger ka na Gawo kɔnɔna la walima olu minnu bɛ bɔ Gawo ni Ansongo kɔnɔna la k'u kunda Niger kan olu bolofɛnw bɛ se ka lakana sɔrɔ cogoya min na. An ka jamana ɲɛmaaw ni an ka kɛnyɛrɛye cakɛdaw bɛ ladala lajɛrɛ min kɛ ni o tako 7nan kun ye tɛnɛndon ta ye juillet kalo tile 7 san 2025 Bamakɔ kɔnɔna la lajɛrɛ in kun ɲɛminɛlen bɛ an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga de fɛ u ka kumaw kɔnɔna la u ye u da don u bɛna na baara minnu boloda ni wagati laban ninnu kɔnɔna la ka fɛɛrɛw bila sen kan yasa jamanadenw mago bɛ fɛn minnu na ka se ka o lase u ma hɛrɛ ani baden kɔnɔna la cogoya min na ani bolodiɲɔgɔnma min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka yɛlɛma don o kow la cogoya min an ka premier ministre ye an ka kɛnyɛrɛye cakɛdaw fo u ka baara ɲuman kɛlen na olu minnu cɛsirilen bɛ sanga ni wagati jamanadenw ka lafiya kama a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase u ma ani a y'a yira la fana ko jamana b'a dɔn ko gɛlɛya ani degun b'u kan u ka baara in kɔnɔna la nka k'a b'a ɲini u fɛ u k'u jija u ka baara la yasa jamanadenw bɛ se ka u mago ɲɛfɛnw sɔrɔ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la ani fana k'u kana ɲina fana lakanabaliya min ɲɔɲɛlen bɛ an ka jamana kɔnɔna la ko ni u bɛ baara kɛ u k'u hakili to o la ka baara kɛ ni o ye ani u ka sɔngɔkow fana jateminɛ ani fana a ye a jira k'u bɛna taa ɲɛ ka baaraw kɛ yasa yɛlɛma bɛ se ka don cogoya min na fɛnw bɛɛ lajɛlen na ani jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ u sigiyɔrɔ la cogoya min na. O b'an taa an ka kɔkan kunnafoniw kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni BRIC jɛkulu kelen bɛ ka u ka lajɛrɛ ta ko 17nan min bila sen kan Rio de Janeiro Brésil kɔnɔna la Donald Trump ni ale ye Ameriki jamanakuntigi ale bɔra ka bagabagalikan lase jamanaw ma minnu bɛ BRIC jɛkulu kɔnɔna la ni o ye ko a bɛna a ka douane tarifu k'a bɛna na dɔ fara o kan ka sababuya kɛ a ye a jira ko min ye BRIC jɛkulu ye ko u tɛ ka baara kɛ ni sariya ye sariya min kɛlen bɛ ka jago sigi diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko u bɛ ka tagama o sanfɛ a ka o kuma ninnu yasa ka o jaabi Mao Ning ni ale ye chinois ka ministre des affaires étrangères porte-parole ye ale bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko Donald Trump ye nin kuma min fɔ ko o tɛ tiɲɛ ye ko min ye BRIC jɛkulu ye ko u bɛ ka baara kɛ ni sariya ye i n'a fɔ jago yɛrɛ diɲɛ kɔnɔna la a bɛ a kofɔ cogoya min na
u bɛ ka baara kɛ ni sariya ye ko u ma sariya fosi sɔsɔ wa olu tɛ ka taama sariya fosi sanfɛ ko biriki jɛkulu bɛ ka baara kɛ sariya kɔnɔna la yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se cogoya min k'i ta sɔrɔ a ko la cogoya min na ka sɔrɔ maa si ma don maa si gasi la wa maa si ta ma taa maa si fɛ ko ale kɔni bolo min ye sigikafɔ ye o nafa ka bon ani bolodi ɲɔgɔnma o nafa ka bon ni k'a fɔ ko dɔw k'a fɔ ko a bɛ a ka tarif douane ye yɛlɛn dɔ ta sanfɛ ko ale bolo o bɛ se ka na ni gɛlɛya ye wa o bɛ se ka na ni kɛlɛ yɛrɛ ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye hali jago sira fɛ ko ale kɔni bolo u ka fɛɛrɛw bila sen kan ni o ye u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka ɲɔgɔn hakilinaw dɔn fɛɛrɛ kuraw bila sen kan jago ta sira fɛ bɛɛ lajɛlen ka a ka nafa sɔrɔ a la ka sɔrɔ maa si ma don si gasi la. N'an bɔra yen an bɛ taa Niger kɔnɔna la jumadon juye kalo tile 4 san 2025 Bamanci wale tigilamɔgɔw ye bingani wale ta ka ɲɛsin Niger finitigilakaw ma Balu Juga ani Samira ni ɲɔgɔn cɛ Gote marabolo kɔnɔna la min ye Niger finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ Bamanci wale tigilamɔgɔ ma 41 na nka min ye Niger finitigilakaw ka fan ye u ka finitigilaka maa 10 olu bɔnɛna u ni na maa 15 olu jokina u ye dɛmɛ don olu ma k'u lase Ɲame kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogoya min na ani fana u ka wulikajɔ kɔnɔna la u sera ka tɛgɛ kɛ moto 10 ɲɔgɔnna na ani calibre mitrailleur 12 mm u sera ka o kelen sɔrɔ fo ka taga se marifa min ni o ye type AK-45 ye u sera ka tɛgɛ kɛ o 10 fana na min ye u ka lakana minisiri u ka jamanakuntigi Abdurahman Chani tɔgɔla a bɔra ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ka finitigilakaw ma minnu bɔnɛna u ni na ani ka nɔgɔya da kɛ u ka finitigilakaw ye minnu ni olu jokina a ye welewelema da yɛrɛ fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin u ka jamanadenw ma k'u mago bɛ u ka dɛmɛ la u ka Ala wele yaasa min ye u ka finitigilakaw ye u bɛ se ka sebaya sɔrɔ ni maajugu ninnu kan cogoya min sabula ko min ye u ka finitigilakaw ye u kalikan de don min ye ni maajugu ninnu ye ka u daga ta ka bɔ Niger ni a dugudenw bɛɛ lajɛlen dala nka ko o baara fɛnɛ tɛ se ka sabati ni Niger jamanadenw ma u fanga fara u ka finitigilakaw fanga kan yaasa ka dan sigi ni maajugu ninnu ka waleya jugu la Niger ni a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.